aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa Jabaranin na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye kari octobre kalo tile 13 san 2024 aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bakuruba kunnafoniw na comité interministériel de gestion des crises et catastrophes olu ye sigikafɔ min kɛ fo ka taga se an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ye sariya kura min ta an bɛna an da don la o ni a ɲɔgɔnna caman. Alamsado octobre kalo tile 10 san 2024 jɛkulu min sigilen bɛ ka ji bɛ tiɲɛni min don an ka jamana kɔnɔna la ka kumaw kan ni o bɛ wele nazarakan na comité interministériel de gestion des crises et catastrophes olu ye sigi kɛ primature kɔnɔna la a kɛnɛ kan an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ni ministre caman tun bɛ a kɛnɛ kan u ka sigikafɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ u bɛ se ka kuma cogoya min na an ka kalanso minnu bɛ yen nɔ ni ji ye tiɲɛni don maa minnu ko n'olu bɛ kɔnɔ ko u da don la ani kalanso minnu yɛrɛ bɛ ni olu binna ji ka tiɲɛni fɛ ani ji bɛ minnu kɔnɔ u ye u da don ni kuma ninnu de la. An ka ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka kalanko ma Amadu Si Savane ale ye sɛbɛnfura jira sɛbɛnfura min bɛ kuma ni ko ninnu kan an ka jamana kɔnɔna la a kumana kosɛbɛ gɛlɛya min bɛ olu yɛrɛ kan u ka baara kɔnɔna la wa a ye a jira fana ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa min ye kalanta nata ye yanni o cɛ maa minnu bɛ an ka kalansow kɔnɔ fɛɛrɛ ka ɲini u la an ka kalandenw olu ka se ka u ka kalan daminɛ a kumana fana ko u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan an ka kalanso minnu yɛrɛ bɛ ni olu binna ni olu tiɲɛni donna olu kɔnɔna la ji sababuya la k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka o kalanso ninnu dilan wa a ye a jira fana ko min ye maa minnu bɛ an ka kalanso kɔnɔna la k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini ka yɔrɔ di u ma yanni kalanta nata cɛ u ka se ka u sigi o yɔrɔ la o kɔfɛ a ye a jira fana ko an ka kalanso minnu bɛ ni o tɛna se ka jɔ ka bɛn ni kalanta nata ye k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ni o de ye u bɛna tɔlisow walima karataw dilan yaasa an ka denmisɛnninw u bɛ se ka kalan daminɛ fɔlɔ o kɔnɔna la cogoya min na yanni u ka kalanyɔrɔw olu ka ban wa ko o kow bɛna kɛ yɔrɔ min na ji ye tiɲɛni don an ka kalanyɔrɔ minnu na kosɛbɛ ko o waleyaw bɛna kɛ o yɔrɔ de la. Tɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2024 comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes olu ka lasigi sen fɛ an ka kalan ministre Amadu Si Savane a ye jateminɛ dɔw kɛ ka i da don la ni o de ye ko maaw bɛ an ka kalanso 128 de kɔnɔ ani a ye a jira ko an ka kalanso 167 ko ji bɛ olu kɔnɔ o kɔ a ye a jira ko min ye an ka kalanso 456 ko olu de tiɲɛna ji ka kasara sababuya la a ye a jira ko ni jateminɛ min filɛ nin ye ko nin bɛ ɲɛsin an ka académie d'enseignement 26 min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin bɛ ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen de ma wa ko jateminɛ in kɛra octobre kalo tile 4 san 2024 wa a ye a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an ka hakilila tigɛ sabula ko ani a cakɛɲɔgɔnw u bɛ baara la yaasa wagati min fɔra kalanta nata la o ka se ka labato cogoya min na kalandenw ka don ka u ka kalan kɛ wa ko u bɛna yɔrɔw ɲini maa minnu bɛ an ka kalansow kɔnɔ ka o di olu ma ani fana an ka kalanso minnu n'olu yɛrɛ tiɲɛna yanni olu ka dilan k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini yaasa o kalandenw olu bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ cogoya min na ka u ka kalan kɛ o kɔnɔna la. Tali min kɛra an ka finitigilakaw ka baara hukumu kɔnɔna la san 2024 sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ jaabiw ye a jira ko an ka sifinnaka maa 400 ni kɔ ko olu de tɔgɔ bɔra la ka sababuya kɛ ko ɲɛnaminimafɛn o yera u joli la o hukumu kɔnɔ an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta a ye yamaruya di an ka sifinnakaw ka minisiri ni o ni an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka lakana ma ni olu kelen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ani jɛkulu minnu bɛ yen ni olu sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa nin ko in bɛ se ka dabila cogoya min na o hukumu kɔnɔna la u ye jɛkulu sigi sen kan ni o bɛ wele nazarakan na commission de sensibilisation des jeunes
u ye o jɛkulu sigi. Jɛkulu ka baara bɛna bɛn fɛn min ma o de ye u bɛna an ka sifinnakaw ladɔnniya ni ɲɛnaminimafɛn in bɛ se ka kɔlɔlɔ ni degun ni tɔɔrɔ min na se u yɛrɛ ma u ka ɲɛnamaya kɔnɔ u bɛna u da don o la ani fana maa minnu yɛrɛ fana bɛ ni olu ma don a la u bɛna olu fana ladɔnniya k'a jira u la ko nin fɛn in ye fɛn cɛjuguba ye nin ye waleya cɛjugu ye min kan ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ko u kana ɲɛbɔ a fɛ wa maa minnu ka baara yɛrɛ don ka fura ɲini yaasa u bɛ se ka bɔ nin fɛn jugu ninnu tali la cogoya min na. Jumadon Octobre kalo tile 11 san 2024 sigikafɔba kɛra an fɛ yan ba Maliba kɔnɔ sigikafɔ min kɛnɛ ka Burkina Faso, Niger, Senegal, Guinée Conakry, Côte d'Ivoire, Togo, Congo Brazza fo ka taa se Arabie Saoudite ma olu tun bɛ a kɛnɛ kan. U ka sigikafɔ in kun tɛ ye dɔ wɛrɛ ye u bɛ se cogoya min na ka yɛlɛma don iji kɛcogo ɲuman na ijidenw fɛ ani a kɛnɛ kan fana maaw ye u ka hakilinaw di dɔnniya min bɛ u la iji baara la bɛɛ lajɛlen ye i ta fɔ wa bɛɛ ye ka tɛmɛta sɔrɔ a la o kɔ u ye hakilina ɲumanw bɔ ka olu bila sen kan yaasa iji bɛ se ka labɛncogo ɲuman na cogoya min na ijidenw olu bɛ se ka u ka iji kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la wa u ye ladilikan jɔnjɔnw sɔrɔ ka bɔ Arabie Saoudite silamɛ ɲɛmaw yɔrɔ wa a labɛnbagaw ka fɔ la u ye a jira ko n'i ye a ye ni lasigi kɛra an fɛ yan ba Maliba kɔnɔna la sabula ko a jira la a bɛ san 2 ɲɔgɔnna bɔ bibi in na ko Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw u kelen bɛ ka iji labɛn cogo ɲuman na wa ko ijidenw minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔna la ko u bɛ iji kɛ k'a ɲɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ko o hukumu de kɔnɔna la u ye lasigi kɛ anw fɛ yan wa a kɛnɛ kan an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka diinɛ ko ani an ka ladala ko ma Dr Amadou Kone ale tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka nin kɛnɛ in na ɲɛnamaya. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na Faransi minisiri min ɲɛsinnen bɛ u ka jamana kɔnɔna ko ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma o ye wele bila jumadon Octobre kalo tile 11 san 2024 Israel lasigiden min bɛ u ka jamana kɔnɔna la wele in kun tɛ ye dɔ wɛrɛ ye ko min ye Israel fintigilakaw u ye bingani wale min ta ka ɲɛsin Nations Unies ka fintigilakaw minnu bɛ Liban jamana kɔnɔna la ni Faransi fintigilaka caman tun bɛ a la a ye a wele yaasa ka kankarimada de kɛ a ye a jira la ko nin waleya cɛjugu min filɛ nin ko nin ye waleya min kɔnnen don diɲɛ adamadenya lafasali tɔnba min bɛ ni o bɛ wele ko droit international de l'homme ko nin waleya in kɔnnen don u fɛ wa ko a bɛ a ɲini a fɛ ko a ka kuma u ka jamana ɲɛmaw fɛ yaasa nin waleya cɛjugu in a bɛ se ka dabila cogoya min na sabula ko ni a ma dan sira la ko olu fana bɛna wuli olu seko n'u damayira ye min ye ka o kɛ Israel la ko u bɛna o waleya. Guinée jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura ta ni o de ye ka daminɛ Octobre kalo tile 10 ka taa bila Décembre kalo tile 31 san 2024 k'u ka minisiri fosi tɛna bɔ u ka jamana kɔnɔna la ka taa kɔkanna la ko ni jamana ka baara min bɛ kɔkanna la min ye u ka état généraux ye ani u ka lasigidenw ko olu bɛna jamana jɔyɔrɔ fa o kow la u ye a jira ko nin sariya in tali kun tɛ ye dɔ wɛrɛ ye yaasa min ye u ka minisiriw ye u bɛ se ka to u ka jamana kɔnɔna la cogoya min na baara min kalifalen bɛ u la u ka se ka olu waleya ani dekun min mana kɛ yen u ka se ka fura sɔrɔ o la joona wa min ye u ka gouvernement secrétaire général ye ale ye a jira fana ko a dalen bɛ a la ko minisiri bɛɛ lajɛlen bɛna nin sariya in lawaleya wa ka a bato ko n'i y'a ye minisiri min bɔra u ka jamana kɔnɔna la ka taa jamana kɔ kan ko fo ni a kɛra u ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna la ko nɔn tɛ ko minisiri fosi man ka bɔ u ka jamana kɔnɔ nin wagati kofɔlen na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara la an b'a fɔ ko Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.